Cɛ, i jɔ fɔlɔ, ne ka don an ka WhatsApp kɔnɔ. Dɔ kɛra lɔgɔ fifa in na ten, mɔgɔ tɔɔrɔ la. Connecté. Ta in ma nɔgɔn dɛ. Salut, groupe laden cɛman n'a musoman. Muso yɛrɛ mana dɛsɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen na k'a tɔ kɛ burubula ko ye kɔni, waso bɛ mago sa o. Groupe laden cɛman n'a musoman, aw connecté, an ka baro kɛ. Bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Kuma kuma yɛrɛ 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 de bɛ yen nɔ. Wa joli k'a ɲɛ min dɛ, ka ko kɛnɛ baasi t'i la. Dutigi ni denmisɛnninw u ka kɛnɛ, baasi t'u la. Yɔrɔ bi ta in ma nɔgɔn dɛ. O kɔrɔ ko ko kolon tɛ ko ye. An bɛ ɲɔgɔn bolo fo mini, an b'a ka dingɛ da. N sigilen filɛ n ka salon kɔnɔ de, walayi bilayi, yɔrɔ bɛɛ jɔsira k'a ban, wusulan kasa de. Wa ko kolon tɛ ko ye. O kumana sa, i yɛrɛ bɛ cogo di ye? Dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna. Filadenw, a y'aw kun bɔ sa, an ka baro dumanniw kɛ, ko dumanniw de y'a dɛ. Taga wuli kɛ, i tɛna ka nin f'i ɲɛna. Fɛn min bɛ ne ka so kɔnɔ, i b'a dɔn. N kɛlen don ka wusulanw bɛ fan bɛɛ fɛ. Bɔn, tabali sanfɛla ko tɛ yen nɔ sa, dumuni na sugu sugu bɛɛ de bɛ tabali sanfɛ. Ee, ne ta ye n ka ko yɛrɛ, mɔgɔ si tɛ se ka ne cɛ minɛ ne la. Ah, muso muso ka ne cɛ minɛ ne la, o muso ma wolo fɔlɔ. He, daga wuli, n'i tɛ fɛ i cɛ ka bɔ ka, i bɛ mun kɛ? A wusulan ani penelu, to k'olu sigi ba ye. N b'a bɛɛ f'i ɲɛna bi, kana na ɲinɛ kelen kɔ. Walayi, depuis n tigɛra karisa la, n m'a ci n buranna na, n n'ala cɛla la. Oh, bébé. Ah, bébé. Ça va? Ça va. Ko ka ɲi. Ah, An bien. ɲɛ b'i la. Baarakɛyɔrɔ dun? Baasi t'i la? La fête. Les journées, ça s'est bien passé? Ouais, Dieu merci, alhamdoulilah. Ok. Eh, anw bɛ baro de la WhatsApp sanfɛ. E ta ka gɛlɛn ne ma ni WhatsApp ko baro ye koyi. Awɔ. Ah, groupe in. Awɔ, groupe in kɔni. Ne b'i bolo dɔrɔn, i bɛ se k'a fɔ bɛɛ b'u cɛ minɛ ten. Tiɲɛ la, i bɛ ka ne bonya. A banna, i m'a ye wa? Mais a fɛnɛ kan ka kɛ ten de pour que barika ka don an ka fiston kɔni na kɔni. O kelen de don sa. Fo min minɛ ka ɲɛ. Cɛ joli, n'i taama k'i ka ko ye, o kɔrɔ ko ko t'i bolo dɛ. Bamakɔ yan, Bamakɔ yan, an sigikun de don ka yɛlɛ groupe sanfɛ ni ka ɲɔgɔn bɔ, ni ka ɲɔgɔn bɔ kojugu kan, k'an cɛw minɛ cogo yira ɲɔgɔn na. O kɛlen de don sa. Wa i bɛ cogo min na, ne i ka so dɛ, ne yɛrɛ bɛ ten o de la n ka so yan. Table à manger non, bi bi fɛ bébé ko ko ale bɛ fɛnkɛ de fɛ, zamɛ, jɛgɛkɛnɛ zamɛ, n y'o de tobi bi. Ɛ ala, i tɛ se ka table à manger sanfɛla ye a n'a fruit dumanniw. Ko kolon tɛ ko ye. N ko an bɛ ɲɔgɔn bolo de sa, a dan tɛ muso ɲuman filɛ sa. Kulubali minɛ ka Hali ɲɛ ni ye dɛ. Muso ɲuman ye. I yɛrɛ ɲuman na. Jɛlen table à manger, a cɛ ko k'a bɛ min fɛ, a y'o bɛɛ dilan k'a ban k'o sigi a cɛ kɛrɛfɛ. Nka ala ma taa daraka, e ma se k'o di ne ma. Yɔrɔ ɲagasa cogo lajɛ. Kulubali, n'a sɔrɔ i ɲɛbɔlen don ne terimuso fɛ, ne bɛ marifa ci aw fila bɛɛ la. E. Awɔ. Ne yɛrɛ ye nin yɔrɔ la, n bɛ nin furu k'i gɛn. Ka jɔn furu? K'a furu k'i gɛn. Kulubali, ka jɔn furu? Ne terimuso? Ɛ, o ye muso ɲuman ye o. E k'e lajɛ, regardez ces femmes comme moi. Alahu.